Senantolantan bunagun kan ɲɔgɔndan belebele min tun makɔnɔnen don Mali Senantolantan kanubaw fɛ o tun ye Stade Malien de Bamako ni Joliba Athletic Club de Bamako ka derby ye. A tana kunu kari février kalo tile 16 san 2025 na Stade Malien de Bamako bina Kanankolo Joliba Athletic Club ɲɛkɔrɔ cilu kelen. Sanga 19 na Joliba Senantolantan Adama Goita ye Stade jɔ lamaga. Frankan waati Stade bena penalty sɔrɔ nka a ka Senantolantan Dawuda Kulibali ben'o jɛn. Labɛnniw de bena kurakuraya sisan tɔn ninnu kelen-kelenna fan fɛ walasa derby filanan ka se ka sebaya ta. Siɲɛta bunagun kan écurie Lion Sport de Bagadaji ka siɲɛta tako 9 kun cɛra kunu kari février kalo tile 16 san 2025 na Cité des Infirmiers terrain na 15 Bougou Bamako. Ɲinanta ka Mali wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondo o de la jolidiw kɛra écurie Lion Sport de Bagadaji Dramane Kulibali n'a bɛ wele Drakafri ale de ye jɔnjɔnba ta ka bɔ Tanga Sport Amadou Ganambe ɲɛkɔrɔ. Dramane Kulibali Drakafri an ye baara daminɛ ka ca ni 1 mois an bɛ entraînement na bon o tɛ se ka kɛ fu ye quoi ale kama quoi bon a tɛ se ne la n y'a fɔ a ye bon ɲinan de a bɛ n to yen n bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ kama tuguni min ale tɛ kelen a bɛ tila ka n'a layɛ n kɔrɔkɛ fana bɛ yan Umaru Kulibali ale ye karamɔgɔ ye foli b'a bolo. I ye mun de kɛ ka se ka se sɔrɔ? n ye mun kɛ ka se sɔrɔ o ye espérance de parce que an wolola siɲɛ ta in na ka mɔ a la k'an kɔrɔbaya a la ka fɛn bɛɛ dɔn a la bon a tɛ se ka foyi ɲɛfɔ ne a ko la i m'a ye wa. E si bɛ san joli la? Ne si bɛ san 24. Siɲɛ ta nafa jumɛn b'a la? Bon nafaba de b'a la parce que a bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ a b'a to an bɛ se ka ko caman dabila an tɛ don manamana ko da fɛ a banna i ma. Tɔgɔ jumɛn bɛ f'i ma siɲɛ ta la? U bɛ tɔgɔ fɔ n ma Drakafri u b'o de fɔ n ma. Amadou Ganambe bina Dramane Kafri ɲɛkɔrɔ. A ma digina parce que n ye sɛbɛya cɛman sɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ don dɔ i bɛ bi don dɔ i bɛ gagner n cira bi a digira n'a mɛ a man tɔɔrɔ ko dɔ bɛ digi mɔgɔ la mɛ a t'i tɔɔrɔ. A gɛlɛya kɛra mun ye? A gɛlɛya kɛra fɔn parce que nin waati la n tun tɛ ka entraînement kɛ donc a ye n ci ni fɔn ye ouais a ye n ci ni fɔn ye. E bɛ siɲɛ ta la a bɛ san caman bɔ wa? N siɲɛ ta la a bɛ san caman bɔ n bɛ se k'a fɔ san 14. E si yɛrɛ bɛ san joli la? Ni si bɛ san 34. A y'a ye i ye fɛn caman k'i yɛrɛ la i ye fɛn caman mun ka ko caman kɛ ka ko maɲaga caman kɛ o fana b'a la. O b'a la siɲɛ ta la o b'a la i bɛ fura k'i yɛrɛ la yaasa i ni min don i ka bin kelen i bɛ fura k'i yɛrɛ la n'i binna i kana kari i bɛ fura dɔ k'i yɛrɛ la i ni min bɛ ka jouer walasa aw fila si kana se ka jogin siɲɛ ta la n ka ladeli tɛ mɔgɔ ka jogin n bolo n ka dɔ bin ka bolo kari wali kelen ka sen kari wali kelen k'i yɔrɔ dɔ mugu parce que n yɛrɛ denbayatigi ye n ka ladeli tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka bana n bolo nafa min bɛ siɲɛ ta la a fɔlɔ i bɛ ka baara kɛ jamana tɔgɔ la a fɔlɔ i bɛ k'i yɛrɛ tɔnɔ dun a filanan farikolo ɲɛnajɛ don sabanan ka mɔgɔw la nisɔndiya naaninan ye k'a jira mɔgɔw la mɔgɔ bɛ se ka don fɛn dɔ la ka fɛn sɔrɔ min tɛ kɛlɛ sɛbɛma ye nin ka fisa ni murula kɛlɛ ni ɲɔgɔn jogini ni ɲɛngoya ni asidiya ni bandiya kɛlɛ ninnu a ka fisa n'o ye farikolo ɲɛnajɛ fana don. Yaya Sakɔ écurie Lion Sport de Bagadaji ɲɛmɔgɔ ko ale wasara. Général Assimi Goita ko an ka ɲɛsin an taabolo ani an ka laadala ko bon ne y'a sago ye kalanden ne fana bɛ fɛ k'o de ɲɛnawolo k'o de bila balo siɲɛ ta in kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ fana an ye nin tali an y'a dédié faama de la an ye jelitaw kɛ a kunna sini k'a di o nɔ de faama bon o bɛ an sewa quoi parce que ne yɛrɛ bolo n'a dédié la olu de ye maliyɛn fɔlɔfɔlɔ ye ne yɛrɛ bolo parce que olu de b'an lakana su n'anw bɛ sunɔgɔ olu de bɛ fɔrɔn na n'anw bɛ sunɔgɔ o bɛɛ de ye nisɔndiya. Jama nana ka na siɲɛ ta in lajɛ a kun cɛra ni jɔnjɔndi ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele ka laseli don.